Haw bisimila Maliba TV an jabaraninka ni akwa kuna fonse telma wati sele ini African yaka kliana ka jorna jira ka keni Malibe la kana ko gele aminu yekoro ni wanti na okulu nya mogoba Mahmoud Ali Yusuf yesiraw tigeli bingani tagatuguni ka nyeshi duguden toma ani dankarli mauda yirme nyinina o wale injerekla afenika oko ayemi la silike kun ho kari novom kalo tili kono ton samba flani muganduru na ye wulida ke jenje kabara sabatilima wala saka demedu la kana ko sirani harmadiya deme fer korola ninka aklinjigi ke septam kalo tili bi saba samba flani muganduru benkando la miye ka demedu teliala fariyan ko waralimbe yoro minuna ini African ya jira ko kura kucha silendo ka marabulu sabati o kofe jatege wale kelo ka bingando kofe mi tara kan yashi gurmasri tabagaw daga yoro ma sumpi nyafuke yere marabulu kafola colonel Seydou Bassirou Nyangado tara inyada o yoro kan jumadu novan kalo tili wono vla samba flani mukanduru ay gurmasri tabagaw tan o ka chesirila aninga folila se mamunu fatura fasokola aka fola ko bingani kera nutumba fe ka kaimne ka kuta inga kuma sira soro ka sabuke mani gurmasri tabagaw ka buliga joteliye mi se fe jatege wale kera chama bonena unina o yoro kono sili fanga bonyana mi lakanani de gurmasi tabo kanyeta kumbai ni hambore no hamta ko kan kibada kuna fono na hamadam ne Burkina Faso Burkina lakanani ministri so ya wajibia taji firoso ka uka kamera bla uka yoro la yani janvier kalo tilifolo samba flani mukanu woroche mi jabe sega marafo kalo flani ko o fere nkunye ka jatega wale kelo kulu bali ka taji soro anika dankare ke uga na fulu soro sirola nimero ver fana bla la sinka yasa ka ke wali sigelu nkufo o la tigenye jamana ka fere doye wala saka lakana yiriwa anika na mara wale ukele hama kunche Niger jamana kuntige Abdurrahman Chani yela silike kunni bene danche binatu datugule ka sabuke lakana ko geleya ni wala jugu min ko koroma dununu ko kan jamano fe beni jamana la ni abi kotonu jalaki ka sabuke kai jamana wero ka sorda suladu anika basigi baliya waliya unugo ya Niger jamana kan wala salimbe ke ka soro bene jamana be kan yini ka jenye gon sabati uni IC jamano ni yogonche ni debe dansigi hako kuna funi sintil mola Maliba TV en jabaraninka